ani sene au ka kene mandika ni oye faso jo kene sokma dolo otako flana baro kene de dum nyugon blasrali o kene dum kuna fondi fana o kene dum amena je ka jamu mi ke nyugon fe sokma daina o beta like anga chokoroba anfa ane mali jamana kuntigi folo baba Modibo Keita jamana kele kakaire ma horonya soro ale min sigira kakaire jamana kuntigi aye la seli doke la seli mi ni onana kana masoro an kuna fondi law anga kalansodo o kalandun ulu bolila o senfe me ni onana kana ke ka beni samba kele keme kononto bi woro ani fla o kungo debit le temps ani wolonblana no isan kalo nani nan le temps ani wolonblana le 17 avril 1962 Modibo Keita ye fɛn min fɔ o don a ye laseli min kɛ o don an bɛna ni ala ka diɲɛ ye ka an da don o la k'o dalaminɛ kuma buru la o ye Abubakar Kamara numéro 1 senko la o ye Mahamadu Fofana Kadafi ayiwa Kadafi e na a lajɛ sa ka fɛrɛ bɛɛ kɛ o la an ka teliya ka o dalaminɛli k'o kɛ an ka taa. Le premier stage de journalisme du Mali a pris fin ce matin kunnafoni cɛrɛbagaw olu ka baaradege fɔlɔ o kun cɛra bi sɔgɔmada in na par une importante cérémonie de remise publique du Mali. a kun cɛra ni kunnawolo sɛbɛn olu dili la. Plusieurs personnalités gouvernementales ainsi que les membres du corps diplomatique ont assisté à cette clôture de première formation des journalistes maliens. Fanga tigilamɔgɔ caman olu kun bɛ kɛnɛ kan ka fara lasigidenso mɔgɔw fana kan olu ye u niyɔrɔ ta Mali kunnafonidilaw olu ka kalan o tako fɔlɔ kɛnɛ u y'u niyɔrɔ ta o kan. Était présent M. Idrissa Diarra, secrétaire politique de l'Union soudanaise RDA. maa minnu kun bɛ kɛnɛ kan na ye olu filɛ nin ye Idrissa Diarra ale ye USRDA o secrétaire politique kalatigi min ka baara bi ɲɛsin bɛrɛbɛrɛli ma. Yakuba Maïga, vice-président de l'Assemblée nationale. Yakuba Maïga ale ye wasabulon o ɲɛmaa dangan ye. Atayer Maïga, ministre des Finances. Atayer Maïga ale ye kotigi ye min ka baara bi ɲɛsin nafoloko ɲɛnabɔli ma ministre do. Mamadou Gologo, secrétaire d'État à l'information et au tourisme. Mamadou Gologo ale ye faso o ka kalatigi ye min ka baara bi ɲɛsin kunnafoni dili ma ani kunfanbɔli ni an ko ma ko tourisme. Gabou Diawara, membre du bureau politique national représentant les jeunes. Gabou Diawara ale ye bureau politique national n'o ye parti ɲɛmɔgɔya so ale ye o mɔgɔ ye wa sifin fana olu ka ciden do kɛnɛ in kan. Famadi Sissoko, secrétaire général de l'Union nationale des travailleurs du Mali. Famadi Sissoko ale ye baarakɛlaw ka tɔnba min bɛ an ka jamana kɔnɔ ale y'o foroba kalatigi ye n'an ko ma ko secrétaire général. Oumarli, directeur général de la SOMIEX. Oumarli ale ye SOMIEX o ɲɛmaaba ye. Sur les murs de la salle des cours sous le portrait du président Modibo Keita. Lajɛkɛ so kogo olu kanana Modibo Keita ale ja kun bɛ olu kan. Une inscription très significative. Sɛbɛnni dɔ fana kɛlen kun don min ni a nafa ka bon kosɛbɛ. L'information au service du peuple. Kunnafoni baara k'o bila jamana kɔnɔdenw ka bolo kan. En effet, matinée très mémorable aujourd'hui pour nos jeunes stagiaires entourés de leurs professeurs. A kɛra sɔgɔmada ye sɔgɔmada min ni a nato mɔgɔ hakili la ka a ɲɛsin an ka baaradegela kuraw olu ma minnu lakolilen kun don n'u ka kalanfaw ye. Car le journaliste a un rôle primordial à jouer dans la phase historique que traverse actuellement l'Afrique. Ka da kan kunnafonidila jɔyɔrɔ belebele dɔ de bɛ a ka kan ka min fa bolo kɔnɔna na bolo min ni o bɛ dɔ fɔ ko fɔ farafinna. Le journalisme est l'instrument de mobilisation de nos peuples pour la construction nationale. Kunnafoni baara o de ye baarakɛ minɛn ye min bɛ kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔdenw ka u lawuli ka u jɔ faso baara kama. Et aussi un facteur déterminant pour la réhabilitation de nos cultures, de nos traditions et de notre personnalité. Wa sababu jɔnjɔn fana don walisa an ka lɔnniyaw olu bɛ se ka lakuraya an ka laadaw bɛ se ka lakuraya ani an yɛrɛ kun bɛ se ka lakuraya cogo min na. Et c'est pourquoi le parti et le gouvernement de la République du Mali ont tout mis en œuvre pour la réussite de cette école. O de kama parti ani an ka jamana fanga olu ye u seko damajira bɛɛ kɛ walisa nin kalanko ani ɲɛsɔrɔli bɛ se ka bɛn cogo min na. Qui est appelé à jouer un rôle considérable dans la formation de nos masses pour la construction nationale. O kalanso min ni o fana ka kan ka jɔyɔrɔ belebele ta jɔyɔrɔ min bɛ tali kɛ sigida mɔgɔw olu kalanni na ka a ɲɛsin jamana jɔli ma. La cérémonie de ce matin donc a revêtu un caractère d'une solennité particulière tant par la présence du chef de l'État. Bi sɔgɔmada in na lajɛ a yangan o nana ka na kɛrɛnkɛrɛn ka a sababu yɛrɛ kɛ jamanakuntigi yeli kɛnɛ kan. Que par l'importance que joue l'information dans l'évolution d'un jeune État. Ani ka sababu fana kɛ nafa min bɛ kunnafoni na ka a ɲɛsin jamana kura o yiriwali ma. Intervenant à son tour, le président Modibo Keita a improvisé la brillante allocution que voici. Jamanakuntigi Modibo Keita ale ta fan fɛ a kɛli ka kuma ta a ye kuma barikama fɔ kuma barikama min ni o cunna. Chers camarades, excellence. N taamaɲɔgɔn maaba minnu bɛ kɛnɛ kan. Nous vivons ce matin
Un événement particulièrement heureux. Ambe femme nyanamaya biso madaina oye komi no ye kunaja koyi ni hera kodu. Non seulement pour notre République, kunaja kodu hera kodu anga jamanata fanfe. Mais encore pour l'Afrique. Nga anifana farafinata fanfe. Et sur un plan plus élevé. Kase kundama min korata lembe. Pour le monde journalistique. Ka anyasi kunafondila ubela jelema. En effet, de quoi s'agit-il? Obeko munde du kuma beka ke jumende ka. Il s'agit de la clôture. Bara kunche de du. De la première école de formation de journalistes maliens. Mimbe talike kalanso fola min sigira 5 ans ka anyasi Mali kunafoni dibaga uma. Exemple, que notre pays, comme sur bien de domaines, misalila anga jamana inafo bolofara uchamambe akonana na chugomina vient de donner à d'autres pays africains. O bolen fleka o misalini ka ojira farafina jamana tawla. Cela, à mon avis, a été une initiative si heureuse que, comme nous venons de l'apprendre, l'UNESCO a décidé de considérer cette école du Mali comme une école de formation de journalistes africains. Camarades, cette attention portée sur notre République par le monde journalistique rejoint d'autres attentions, d'autres peuples, d'autres organisations sur notre parti et sur notre République. Vous comprendrez ainsi l'immensité des responsabilités qui pèsent sur nous, non seulement vis-à-vis de notre peuple, mais également vis-à-vis de cette Afrique qui cherche à se libérer et qui quotidiennement fait verser son sang jeune et frais sur son sol. Dont la propriété lui a été spoliée quelquefois depuis des siècles. Nos responsabilités également vis-à-vis de cette Afrique qui s'est libérée de l'emprise coloniale, qui cherche sa voie, qui cherche à réaliser son unité et qui aura à affronter toutes les embûches que des puissances colonialistes ou impérialistes ne manqueront pas de semer sur sa voie pour que l'Afrique, même nominalement indépendante, ne puisse jamais recouvrer toute son indépendance avoir sa personnalité et dire librement son mot aux rencontres internationales. Ce que nous voudrions, ce que nous souhaiterions, c'est que dans les heures que nous vivons et dans les moments que nous allons affronter, que vous, qui avez eu l'avantage de frayer avec des techniciens du monde journalistique, que vous saisissiez toute l'importance de votre mission dans la construction nationale.
Je sais que certains d'entre vous mba don ko aw dɔw be ont été depuis des années intimement associés abe san caman bɔ aw nana kana aw sen don à la lutte courageuse et difficile de notre parti, l'Union soudanaise RDA. kana aw sen don kɛlɛ la kɛlɛ min n'o ye kɛlɛ barikama ye kɛlɛ nafama kɛlɛ min fana ni a ka gɛlɛn ni o bɛ an ka parti USRDA kofɔ Pour retrouver notre patrie, le Mali. walisa an faso Mali ka se ka o sɔrɔ Mais d'autres nga dɔw be étaient encore sur les bancs de l'école olu tun bɛ kalanyɔrɔ la hali bi et suivaient de très loin olu tun bɛ ka kɔlɔsili kɛ ka jantoli kɛ kabini yɔrɔjan fɛ les péripéties quelquefois dramatiques de cette lutte, et c'est pourquoi je m'autorise o kɛlɛ o girinkajɔw ani o ŋaɲaki minnu ni olu nana kana laban ni kasaraw ye tuma dɔw la o de kama n be yamaruya di n yɛrɛ ma à vous en rappeler certains aspects. ka aw hakili jigi a damadamaw la L'Union soudanaise RDA Union Soudanaise RDA est née en 1946 a bangena san 1946 la après le congrès historique lajɛba tɛmɛnen kɔfɛ lajɛ min ni ji na da o sana kan ni o ye kunnajɛ ye qui a rassemblé à Bamako Bamako kɔnɔna na ni maa caman nana kana fara ɲɔgɔn kan des leaders africains, farafina ɲɛmɔgɔ dɔw aussi bien d'Afrique occidentale que d'Afrique équatoriale. minnu bɛ farafina tilebiyan fanfɛ bolo kofɔ ani minnu bɛ farafina a cɛtigiyan fanfɛ bolo kofɔ ni o ye Afrique équatoriale ye Mais auparavant, qu'y avait-il? Qu'est-ce qu'il y avait nga gale mun de tun bɛ yen fɛn jumɛn de tun bɛ au Soudan français? Sudan français jamana kan Il y avait d'une part fan dɔ fɛ min tun bɛ un parti majoritaire parti dɔ tun bɛ yen min ni o de mɔgɔ kun ka ca reposant sur l'autorité féodale des chefs de canton ni o sinsinnen kun don fanga kan fanga min ni o bɛ laadala ɲɛmɔgɔw ka olu ko fɔ et sur l'appareil de domination et de répression de l'administration coloniale française. a sinsinnen kun don fana minɛn kan minɛn minnu ni o bɛ papali ani lajabali ko fɔ jɔnya tigilamɔgɔw bolo min bɛ Faransi jamana ko fɔ Je veux parler du parti progressiste soudanais. n b'a fɛ de ka a fɔ ko o ye parti progressiste soudanais ye Et il y avait d'autre part fan dɔ fana fɛ min tun bɛ un parti qui cherchait sa voie, parti dɔ tun bɛ min tun bɛ ka a yɛrɛ ka sira ɲini qui s'est d'abord appelé le Bloc, a ye a yɛrɛ wele fɔlɔ ko ale ye kulu ye ni an ko ma ko bloc par la conjonction de la volonté d'un certain nombre de candidats aux élections à l'Assemblée constituante k'a sababu kɛ ŋaniyaw olu sɔgɔli ye ɲɔgɔn na ŋaniya minnu ni a bɔra mɔgɔw yɔrɔ mɔgɔ minnu ni olu tun b'a fɛ ka kɛ jamana kɔnɔdenw ka wasabulon o mɔgɔw ye qui par la suite o min sen fɛ est devenue une section du Parti socialiste o labanna ka kɛ parti socialiste o bolofara dɔ ye et lié de ce fait au Parti socialiste français, la SFIO. o de la sa o nana ka na nɔrɔ faransikaw ka parti socialiste la ni o ye CFIO ye Et d'aucuns peuvent se demander comment de telles mutations ont pu se faire. ani dɔw bɛ se ka u yɛrɛ ɲininka ko nin n'a ɲɔgɔnnaw yɛlɛmayɛlɛmaliw sera ka kɛ cogo di Pour qu'aujourd'hui nous nous trouvions face à l'Union soudanaise RDA. walisa bi an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Union Soudanaise RDA ɲɛkɔrɔ C'est que pour nous, o ye nin ye ko anw ta fan fɛ Soudanais à l'époque an minnu tun ye sudankaw ye a don kama et Maliens aujourd'hui, bi an ye malikaw ye les mots n'ont de signification que par le contenu que nous y mettons et qu'on y met. kɔrɔ tɛ dakuruɲa kelen kumaw la fo an bɛ kɔrɔ min don a kɔnɔna na k'a fɔ ko o de don Pour nous, Bloc, an kuluw ta fan fɛ c'était la volonté de rassemblement de toutes les bonnes volontés ŋaniya min tun bɛ an na o ye ka maa ŋaniya ɲumantigiw bɛɛ lajɛlen k'olu fara ɲɔgɔn kan k'u kamaro ɲɔgɔn kan contre la tentative des valets du colonialisme walisa tagabolo minnu bɛ yen n'o sinsinnen don jɔnya kan ka o tagabolo ninnu k'olu kɛlɛ et de certains représentants de ce colonialisme, ani o jɔnya sinsinbaga dɔw olu jɔnya ciden dɔw ka olu fana kɛlɛ des représentants blancs français ni olu ye cidenw ye minnu bɛ bɔ Faransi jamana kan ni tubabuw don qui voulaient se faire les porte-paroles de notre peuple. olu minnu tun b'a fɛ ka u yɛrɛ kɛ an ka jamana kɔnɔdenw ka kuma laselaw ye Par la suite, o de sen fɛ
Nous avons dû affronter toutes sortes de difficultés. Arrestation, révocation, mutation, emprisonnement. Et alors, nous avons devant l'évaluation de nos moyens et l'appréciation des difficultés que nous aurions dû affronter, à nous rendre compte de la faiblesse de ces moyens, et nous avons pensé à utiliser une voie tactique qui est la création d'un parti affilié à une organisation française qui, selon sa doctrine et son programme, luttait contre la domination coloniale, lutter pour le progrès social de l'homme. C'est pour cette raison que nous avons créé une section du Parti socialiste. Mais cela pour autant n'a pas mis notre parti à l'abri de la répression. En effet, le gouverneur du Soudan était socialiste FSU. Le gouverneur général à Dakar était socialiste. Le ministre de la France d'Outre-mer était socialiste. Le président du conseil de gouvernement de la République française était socialiste. Mais c'est dans cette période que notre parti a connu la plus sauvage des répressions. En effet, dans certaines circonscriptions, nos paysans, parce qu'ils ont commis le crime de nous recevoir en mission, par dizaines étaient drainés dans les prisons après avoir subi toutes sortes de sanctions corporelles. Nos camarades fonctionnaires étaient sur de simples indications révoqués ou emprisonnés. Et c'est à cette période justement où nous pouvions dire que les prisons ont été si pleines dans certaines circonscriptions que des camarades étaient parqués quelquefois dans des camps. Et en même temps, c'est à cette période que la plupart de nos dirigeants ont eu à faire la prison. C'est pour cette raison que je disais tout à l'heure que pour nous, les mots n'ont de valeur que par le contenu que nous y mettons. Quoique une section du Parti socialiste
hali ka sɔrɔ ko an ka parti o kun ye parti socialiste bolofara dɔ ye. Nous avons été brimés. An balila an ka hakɛw la, an ka hakɛw an ka kanabila kumaniyara an ma. Opprimés. Y'u fanga digi an kan. Par l'organisation du Parti socialiste français. O kɛra parti socialiste français fɛ n'o ye fransikaw olu ka parti min bɛ yen min bɛ fanga ni sɔrɔ forobayali ko fɔ. Qui alors avait donné tout son appui, toute sa caution au parti adverse. O min ni a kun ye a ka yamaruya di fandɔn ye mɔgɔw ma k'a ka diɲɛ di fandɔn ye mɔgɔw ma. Qui lui alors ale min yɛrɛ fana était apparenté au groupe parlementaire communiste. Ale kɔni bɔlen kun don wasadenkulu fɛ wasadenkulu minnu ni o bɛ communisiw kofɔ ni o ye fanga ni sɔrɔ forobayali kɔnɔ dunyalen ye. De telle sorte que pour les dirigeants français, qu'ils soient à Dakar ou à Bamako ou à Paris, cogo min yɛrɛ kɔnɔna na Faransi a ɲɛmɔgɔw ta fan fɛ ɲɛmɔgɔ ninnu u kɛra Bamako ya o kɛra Dakar ye o kɛra Paris o. L'ennemi numéro 1 n'était pas ce parti fantoche qui avait pris une coiffure. Jugu fɔlɔfɔlɔ o kun tɛ parti ye te parti min ni a bɛ fɔ da la ni a kun tɛ ye ɲɛ na min ni a kun ye kunkolo la masiri don a yɛrɛ la. Qui avait mis en avant un mot. O min ni ale kun ye kuntilenna dɔ bila ɲɛfɛ. Dans lequel il ne mettait pas le contenu réel. O kuntilenna min kɔnɔna na a kun tɛ kɔrɔ jɛlen di a ma. Tandis que nous, qui étions une section de la CCO, k'a sɔrɔ an minnu kun ye CCO bolofara dɔ ye. Eh bien, nous mettions dans ce mot un contenu. O dakurunya o la an tun bɛ kɔrɔ dɔ di a ma, an tun bɛ kɔrɔ dɔ bila a kɔnɔ. Qui ne rencontrait pas l'adhésion des dirigeants et des représentants de ce parti. O kɔrɔ min ni mɔgɔw kun tɛ diɲɛ ni o ye maa minnu yɛrɛ bɛ yen k'olu kun ye o parti ɲɛmɔgɔw ye. Voyez-vous, camarades, c'est pourquoi. Ayiwa ye n tamaɲɔgɔn kun min na. Vous devez comprendre. Aw ka kan k'a faamuya. Que la mystique des mots. Ko ka dakurunyaw kɛ i n'a fɔ ala ko kumaw. A toujours été et demeure. O kɔni kɛra tuma bɛɛ lajɛlen na wa o ye hali an bɛ don min na i n'a fɔ bi. Un élément d'égarement des peuples. O kɛra minɛn ye minɛn min ni a bɛ jamana kɔnɔdenw lafili. Lorsque ils se laissent aller. N'a kɛra k'a fɔ ko u ye u yɛrɛ to a bolo la. À l'éloquence, à la magie des mots. N'a kɛra k'a fɔ ko u ye u yɛrɛ to kuma mugubaw kuma cɛɲumanbaw olu fɔli la ani kumaw kaleli ka u ɲagami ɲɔgɔn na o bolo la. Sans établir une corrélation entre l'usage que l'on fait de ces mots et les mots. Ka taa sɔrɔ jɛɲɔgɔnya ma kɛ o dakurunya ninnu ka kan ka labaara cogo min na ani dakurunya yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Donc l'Union soudanaise RDA, après les périodes difficiles, Union soudanaise RDA a ye wagati gɛlɛnw ɲɛnamaya, faites de sacrifices de toutes sortes, wagati gɛlɛn minnu kɔnɔna na yɛrɛdeli sugu bɛɛ lajɛlen kɛra, est devenue l'Union soudanaise RDA, a kɛra Union soudanaise RDA ye, section du Rassemblement démocratique africain, ka kɛ bolofara ye bolofara min ni o bɛ RDA kofɔ ni o ye farafina olu bɛɛ lajɛlen farali ɲɔgɔn kan bɛɛ kɔnɔna na. Nos difficultés alors n'ont fait que s'accroître. O tuma la an ka gɛlɛyaw dɔ wɛrɛ ma kɛ a la dɛ, dɔ de tun bɛ ka fara a kan tuma bɛɛ lajɛlen na. Parce que k'a sababu kɛ répondant à l'aspiration de nos populations, an ka jamana kɔnɔdenw haminanko tun ye min ye dɛ, an tun bɛ o de jaabi, an tun bɛ an ɲɛsin o de ma. Pour être fidèle à ce qui était le programme du Rassemblement démocratique africain, walsa ka kɛ kantigi ye, walsa ka kumakan bato, kumakan minnu ni olu tun bɛ baara bolodalen kɔnɔna na min bɛ RDA kofɔ. Et après avoir apprécié l'action des divers groupes parlementaires à l'Assemblée nationale française, ani an kɛlen kɔ ka a ye baara minnu ni olu nana ka na kɛ kulu fɛ, kulu minnu ye wasadenkulu ye ni olu bɛ Faransi jamana o wasabulon kɔnɔ. Les députés du Rassemblement démocratique africain, wasaden minnu ni olu bɛ RDA kɔnɔ, bien inspirés par leur constatation, olu minnu ni olu ɲɛminɛna k'a ɲɛ u ka kɔlɔsiliw fɛ, se sont apparentés au groupe parlementaire communiste olu nana ka na u yɛrɛ labɔ kulu fɛ, kulu min ni u bɛ communisiw kofɔ à l'Assemblée nationale. wasabulon kɔnɔ. La répression n'a fait que s'accentuer lajabali kɔni foyi ma bɔ o la fo n'a kɛra min farala a kan. et la lutte de l'administration coloniale française ani kɛlɛ min tun bɛ senna jɔnya tigilamɔgɔw bolo Faransi a revêtu une nouvelle forme. o kɛlɛ cogoya kura nana ka na ye o kɔnɔ. C'est les tentatives de corruption. O ye ka ɲini ka ladonni kɛ yuruku yuruku kɔnɔ. Les tentatives de division de notre front. An ka kulu
ka a ɲini ka farafarali don an cɛ la. Pour amener notre parti, les dirigeants de notre parti et de notre mouvement, le Rassemblement démocratique africain. Walsa an ka parti ani a ɲɛmɔgɔw ni o ye RDA ye o ɲɛmɔgɔw. À se séparer du groupe parlementaire communiste. Walsa olu bɛ se ka u sen bɔ cogo min na wasadenkulu minnu bɛ yen ni o bɛ communisiw kofɔ a k'i sen bɔ olu sen na. C'est ce qui explique que le Rassemblement démocratique africain, à partir de cette date, o de bɛ ɲɛfɔli kɛ ko RDA k'a daminɛ o don na. a senti la première faille. O sɔrɔla o la ka wo fɔlɔ ye ka farali fɔlɔfɔlɔ ye. Dans la solidité de son organisation. A ka labɛn kolo giriya cogo la a ye wo fɔlɔfɔlɔ ye a la. En effet, o bɛɛ kɔ. la section du Sénégal. Tɔn bolofara min bɛ Sénégalikaw fɛ yen. Du Cameroun. min bɛ Camerounkaw fɛ yen. ont été exclus. olu sen bɔra a la. Et pendant longtemps. ani wagati jan kɔnɔ. La présomption de communisme. ka sɔmi a la ka bisikili kɛ k'a fɔ ko ninnu ye communisiw ye. a pesé sur certains dirigeants de l'Union soudanaise RDA et sur notre parti. O bisikili nana kana kolo giriya Union soudanaise RDA ɲɛmɔgɔ dɔw kan ani an ka parti yɛrɛ kan. Néanmoins, o n'a ta o ta. on ne peut pas an tɛ se avoir été dans le peuple. k'a ye k'a fɔ ko i tun bɛ jamana kɔnɔdenw cɛma i tun y'u dɔ ye. Être issu du peuple. K'a fɔ ko e bangena jamana kɔnɔdenw de cɛla. Aimer ce peuple. Ka o jamana kɔnɔdenw k'olu kanu. Sans trouver des moyens tactiques. Ka taa sɔrɔ i ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka cogoya sɔrɔ fɛlɛko nasira fɛ. Et pour surmonter toutes les difficultés. Ani ka se ka se sɔrɔ o gɛlɛyaw bɛɛ kan ka tɛmɛ o gɛlɛyaw bɛɛ la. Et atteindre l'objectif qu'on s'est assigné. Ani ka kuntilennaw sɔrɔ kuntilenna min ni an ye o di an yɛrɛ ma. Vous comprendrez ainsi. Nin cogo la aw bɛna a faamuya. Les crises intérieures. Kɔnɔna gɛlɛya minnu wulila. Que l'Union soudanaise RDA a connu. Union soudanaise RDA ye minnu dɔn. En 1950. San 1950 ani 50. En 1952. San 1952 ani 2. En 1953. San 1953 ani 3. Crises qui ont été provoquées. Ferekew gɛlɛya minnu ni olu dabɔra a kama ni a laɲinina. Par des responsables, par certains dirigeants de l'Union soudanaise RDA. Ni o laɲinina ɲɛmɔgɔ dɔw fɛ Union soudanaise RDA kɔnɔ. Et qui avaient pour but. Ni o dabɔkun de kun ye. De liquider définitivement sur le plan politique. Ka a ɲini ka tɔn yɛrɛ k'a daji ka a faga politikiko yɛrɛ nasira fɛ. Certains dirigeants qui leur apparaissaient comme étant des communistes impénitents. A dabɔkun tun ye mɔgɔ dɔw bɛ mɔgɔ dɔw la ka olu faga o maa minnu ni olu jiralen bɛ k'a fɔ ko olu kɔni ye communisiw ye. Communisi minnu ni kunbɛncogo tɛ u ka ko la wa ni yɛlɛmɛbolo tɛ u dabolo fana na. C'est en raison de la vérité que j'ai dit tout à l'heure. Ka kɛɲɛ ni tiɲɛw ye n bɔra ka minnu fɔ sisan. Concernant les possibilités d'adaptation. Ka ɲɛsin cogoɲaw ma cogoɲa minnu ni olu bɛ bɛrɛbɛnni kofɔ i cogoɲaw bɛnni kofɔ ka ɲɛsin a ma. Des dirigeants lorsqu'ils sont issus du peuple, qu'ils vivent dans le peuple et qu'ils aiment ce peuple. Ɲɛmɔgɔ minnu n'a sɔrɔ k'a fɔ ko olu bangena jamakulu cɛma k'olu bɛ ka ɲɛnamaya o jamakulu la ko olu bɛ o jamakulu kanu. Pour trouver toutes les solutions aux difficultés. Walasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen na. Que nous avons pu surmonter heureusement toutes ces crises. A kɛra kunnaja ye an sera ka ɲɛ sɔrɔ o gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen na k'olu ɲɛnabɔ. Conserver à l'Union soudanaise RDA son dynamisme. Walasa Union soudanaise RDA a ka galabu o bɛ se ka to a la cogo min na. La maintenir dans la voie qu'elle s'était tracée, la libération de notre pays et de notre peuple de toutes les suggestions. Ka a to sira ka sira minnu ni an ye o danna tigɛ an ka jamana a kanabilali ani an ka jamana kɔnɔdenw olu kanabilali ka bɔ bisikilikow olu bɛɛ lajɛlen ma. Afin que notre patrie retrouvée. Walasa an faso min ni an sera k'o sɔrɔ. Puisse devenir une véritable république. Walasa o ka se ka kɛ jamana sɛbɛma ye. De laquelle serait banni. O jamana min kɔnɔna na fɛn bɛna jɔsi ka bɔ yen. Les conséquences du système colonial. Jɔnya kɔlɔlɔw olu bɛna jɔsi ka bɔ yen jamana min kɔnɔ. Et qui aurait pu ainsi. Ani o min ni a bɛna se ka kɛ o cogo la. Se préserver
de nouvelles crises inutiles par l'adoption de la proclamation de son indépendance d'une option clairement définie. Je veux parler de l'économie socialiste planifiée. Si l'on suit l'évolution de notre parti, on constatera que nous avons dû certes à nous inspirer de certaines écoles. Parce que dans le monde où nous vivons, c'est un éternel recommencement. Avec des adaptations selon le contexte, selon le milieu et selon les réalités du pays où les principes doivent être appliqués. Quand on s'adresse au peuple, quand on est issu du peuple, et quand vraiment on veut lutter dans l'intérêt du peuple, il n'y a pas 10 000 chemins. Il n'y a qu'une voie. C'est descendre dans le peuple. Comprendre la vie du peuple. Connaître les besoins, les souffrances du peuple. Les partager, même si cela doit vous amener vous-même en raison d'avantages particuliers que vous avez pu conquérir parce que vous avez été en un moment donné. Des complices de l'administration coloniale parce que vous avez été fonctionnaires, administrateurs, instituteurs, commis. Même si vous-même vous deviez abandonner certains avantages ici du système colonial. Même si vous devez vous-même diminuer votre train de vie afin que ce peuple dont vous vous êtes servi pour la libération du pays puisse lui aussi aspirer à un peu de bien-être. Il n'y a pas, comme je le disais tout à l'heure, deux voies, il n'y en a qu'une seule. C'est celle-là que nous avons choisie. Certes, il y a d'autres expériences. Dans d'autres pays qui ont été couronnés de succès. Mais nous sommes en Afrique et nous sommes surtout au Mali. Dans un pays qui a un passé. Un passé d'administration réelle dans tous les domaines. Administration politique. Administration sociale. Administration culturelle. Administration économique. Alors que pendant la même période, au même siècle, des pays qui aujourd'hui font preuve d'une puissance
considérables dans tous les domaines, ni olu bɛ ka u yɛrɛ jira setigiya la bolofaraw bɛɛ lajɛlen na, n'avaient pas atteint le même niveau de développement. olu tun ma anw ta kundama ɲɔgɔnna sɔrɔ yiriwa sira fɛ. Nous avons aussi notre passé de lutte. An ka kɛlɛ tɛmɛnenw fana olu bɛ yen. Parce que Ka d'a kan, si l'on étudie l'histoire de l'Afrique, ni an bɛ farafina tariku lajɛ, n'an bɛ farafina dɔfɔ lajɛ, on saura que le Mali actuel a bɛna dɔn o la ko bi Mali, a été le berceau ko ale kɛra dugukolo ye, de puissants empires, de puissants royaumes, dugukolo min ni masadugu caman tun bɛ min kan, ni masayaw fana caman tun bɛ min kan, et ani qui ont même franchi quelquefois les limites actuelles. o masayaw ni o masadugu minnu ni olu tɛmɛna dancɛw yɛrɛ kan bi, De notre Mali. min bɛ an ka bi Mali kofɔ. Et en ce qui concerne la domination coloniale, Ka ɲɛsin jɔnya wagati marali ma, je n'ai pas besoin de vous rappeler n mako tɛ a la ka aw hakili jigin que nos rois et nos empereurs ko an ka masakɛw an'an ka kɛlɛmasaw ont eu pendant des années à se battre olu ye san caman kɛ u bɛ a la ka kɛlɛ kɛ contre la pénétration française, walisa ka faransi ka jɔnyajugu doni an fɛ yan k'o kɛlɛ. et il a fallu que le sort des armes leur soit défavorable A kɛra wajibi ye kɛlɛkɛminɛw na kɛlɛ o da ka goya an ka mɔgɔw la pour qu'ils puissent s'incliner walisa u ka se ka u bolo jigi devant la domination étrangère. ka a ɲɛsin dunanw olu ka jɔnya ma. Et je n'ai pas besoin de vous rappeler Ani kun tɛ a la n ka aw hakili lajigin que certains n'ont pas accepté de s'incliner, dɔw yɛrɛ bɛ olu ma sɔn abada ka u bolo jigi kɛlɛ la, que certains n'ont pas accepté de survivre dɔw yɛrɛ ma sɔn abada ka ɲɛnamaya à leur défaite. u ka sentanya kɔfɛ. Ils ont préféré mourir Olu ye a kanu ka sa plutôt que d'avoir à subir une domination coloniale. ka tɛmɛ olu kɛli la jɔn ye ka tɛmɛ olu ka yɔrɔ kɛli ye jɔnya yɔrɔ ye. Très bien. Qu'est-ce qui, dans certains pays, a été à la base des révolutions sanglantes? Mun de kɛra sababu ye jamana dɔw kan ka murutiliw kɛ murutili minnu kɛra joli kɛnɛ la. Eh bien, c'est l'existence d'une part de féodalités qui ont écrasé, pressuré le peuple, Maa bɛ se k'a fɔ ko fan dɔ fɛ a sababu bɔra ladala kuntigiyaw la, ladala kuntigiya min ni o dɔnni giriyara jamana kɔnɔdenw ma n'a ye jamana kɔnɔdenw cɔngɔn. liée à une féodalité religieuse, Wa o ladala kuntigiya ninnu fana olu dulonnen tun bɛ diinɛ o kuntigiyaw la qui a été la complice min ni o fana farala jugu kan. de la féodalité de domination. Walisa ka kuntigiya fanga ka o boli jamana kɔnɔdenw kan. Chez nous, Anw fɛ yan nous avions une féodalité, je parle de la féodalité avant l'occupation coloniale. n bɛ ka kumana ladala kuntigiya min kan o kɛra ka kɔn farajɛw olu nali ɲɛ. Mais cette féodalité Nga o ladala kuntigiya min filɛ o ye était une féodalité démocratique o tun ye ladala kuntigiya ye min sinsinnen kun don bɛɛ y'a kan. parce que pour l'installation de chaque roi, de chaque empereur, Ka d'a kan masakɛ o masakɛ walima kɛlɛmasa o kɛlɛmasa ni o tun bɛ lasigi la parole était donnée layidu de tun bɛ ta hɔrɔnkan de tun bɛ di kalikan de tun bɛ kɛ à un conseil ladilikulu dɔ o fɛ qui démocratiquement o min bɛɛ y'a yɛrɛ kɔnɔna na jetait son dévolu ale tun bɛ a ka ɲɛnatɔmɔni kɛ sur le candidat le plus valeureux, le plus valable. ka a ɲɛsin mɔgɔ ma mɔgɔ min ni o bɛ se ka mɔgɔ kumabɔ mɔgɔ min ni ale fana ka fisa ni bɛɛ ye. Et nous n'avions pas eu, nous aussi, Ani an m'a ye fana une féodalité religieuse ka ladala kuntigiya ye diinɛko nasira fɛ qui a exploité le peuple, min ye jamana kɔnɔdenw bisi min ye jamana kɔnɔdenw tɔnɔbɔ qui a essayé d'endormir le peuple, min ye a ɲini ka jamana kɔnɔdenw lasunɔgɔ de la placer dans une espèce de léthargie mentale, ka u bila hakili la sunɔgɔ la hakili la sunɔgɔ min ni a kɔnɔ ka dun f'u bɛ dɛsɛ ka bɔ u yɛrɛ kalama pour qu'elle puisse être facilement exploitée par la féodalité temporelle. walisa olu ka se ka labaara ladala kuntigiya fɛ min ye wagati la ko ye. Eh bien, O de la ce sont ces réalités de notre
passé et de notre présent. Ni tien munu de fleni. Mimbe anga jamana kunungo ani abi kofo. Qui font que nous avons opté Munyato ni anye nyana tomonike. pour un régime démocratique. Ka anyasin fangama mi sinsinen beyakan. Et qui font également que nous avons opté pour un régime socialiste. Ani tumamina kwani ni anye nyana tomonike na sugantilike. Ka anyasin fangama mi ni abe furubayali kofo ka anyasin sorani fangama. Ces réalités du passé et du présent, on peut les trouver ailleurs. Ni tien munu flene ni mimbe kunu ani bi kofo. Obse ka soro famare fe. Mais je voudrais Nga mba fe. demander à certains d'entre vous Audola ou dama fe. se sont penchés sur l'historique du socialisme. Muno nu ulnana kana sigi ka miri ka tashi fangani soro furubayali na chuguma. Eh bien, de se pencher davantage Ugata nyefe halibi ka miri ka hakli jagaboke. sur les réalités des pays Ka nyasi jamana ukono na fe munu be ni jamana kono dumbe ko nyanamaya. au moment où le socialisme Ugati kona na ugati mi ni soro ni fanga furubayali. a eu à s'imposer au régime féodal. Ni onana kana jo ni onana kana dakene kan ni o tien tigiyara la de la fanga tumana. Vous constaterez que les réalités n'étaient pas les mêmes qu'au Mali. Abena kolosi ka fo ko chogo kunte kelenye inafo Mali kono na ya. Et donc les solutions et les moyens Odela afelew ani afuraw. ne peuvent pas également être les mêmes. Olu tise ka ke kelenye fana. À mon avis, ce qui compte, Ne kon ka jate la min be se ka laje min ye fen bayi. c'est l'objectif que nous nous sommes assignés. Oye anye kuntle na min di anyarema. Que nous devrons atteindre et que nous atteindrons quoi qu'il advienne. Anka kanka kuntle na munu lasoro wa amba asoro amana ben fen ma amana bo dawo dafe. Et ce qui compte, Ani min be jate. ce n'est pas toujours les moyens qui ont pu être utilisés Ote temekera sababu ya munu fe ka ulu bla barala. que nous devons employer, Anka kanka ulu munu ta ka barake ni oye. même si les facteurs sur lesquels on doit les employer Hali sababu ya munu refene be ni temebeke ulu fe ka barake ne sont pas les mêmes. ni o sababu ya ushite kelenye. Je prends un exemple terre à terre. Mbe misali suruni do deta bebse ka famia chugomina. Nous avons des meubles, il y a des meubles en bois et des meubles métalliques. Sigi yoro ulu be masri chugomina baraka yoro be masri chugomina ni jiriye ni negaye ulu masri fambe. Le bureau que nous occupons Ambe sigi biro min kono. pouvait être un bureau métallique, O kakan ka ke biro mi na kono fam dlalendo ni negaye. mais c'est un bureau. Nga ona ta biro de du. Mais pour faire un bureau métallique, il faut un bureau en bois. Walsa ka biro do laben min kono fam yen negaye. Walma biro do min dlalendo ni jiriye. Les matières diffèrent, les artisans diffèrent. O dlan fam biro min bedla ni jiriye ani min bedla ni negaye ulu dlan fam ti kelenye. A dlan baga ufana ulu te kelenye. Mais la conclusion, c'est que c'est un bureau. Nga laban ko ni mi abe kunche mina o ko ni ko biro de du. Eh bien, nous aussi. An fana Et à cela, je salue vraiment o de la mbe foli la se tiena l'administration coloniale française Francis Jonya kebaga wu oluma munu ye marako juguya ke anna qui, oluminu en raison de la position centrale de notre République, ka sababu ke anga jamana asigi chugo yi chemanje an fanfe bulu fe est fidèle à la doctrine des pays qui ont adopté le régime capitaliste ani ka ken ni kuntle na munu ni jamana ye olta ni obetalike manankunya la no o capitalisme et qui sont davantage portés sur le profit immédiat que le profit à long terme, même si en ce moment ils sont en train d'évoluer. olu munu be ni olu nyesinen don nafaw ma nafa munu ye yoronin kelen nafaw ye kateme nafaw kan munu be soro wakati jankono hal na kera ka fo ko sisan ko ube ala katanye Vers cet aspect du profit ka nyesi o nafa chugo nyama qui n'ont pas réalisé o ma min barake dans notre pays anga jamana kono assez pour créer une bourgeoisie autochtone
walsa ka se ka banaya sigi sen kan banaya min ni o bɛ woloyɔrɔ mɔyɔrɔ tigilamɔgɔw ko fɔ. Pour créer un capitalisme autochtone. Walsa ka manankunya n'o ye capitalisme ye ka o sigi sen kan min ni o bɛ woloyɔrɔ mɔyɔrɔ ko fɔ. Et c'est ce qui fait que nous aurons l'avantage wa o de bɛ a to an bɛna ɲɛtakun sababu sɔrɔ de priver notre pays ka an ka jamana kisi ka an ka jamana tanga d'une révolution inutile ka bɔ murutili la murutili min ni nafa tɛ a la. Par la mobilisation de la classe la plus défavorisée qui est le paysanat. Ka mɔgɔw lawuli ka olu jɔ ka bolofaraw lawuli ka olu jɔ o bolofara minnu ni olu ye mɔgɔw ye fanga tɛ minnu na ni o ye cikɛlaw ye. Pour instaurer chez nous un véritable régime socialiste. Walsa min ye sɔrɔ ani fanga o forobayali sɛbɛma ye k'o sigi sen kan an fɛ yan. En effet, je sais que certains camarades, certains jeunes ont tracé un processus irréversible pour aller au régime socialiste. Eh bien, je dis que c'est une erreur et je suis décidé à soutenir mon argumentation devant n'importe qui. Ne y'a fɔ k'a fɔ o kɔni ye fili ye nka ne kɔni kɛlen don ka a latigɛ n ye fɛn min fɔ ka ba don la k'o tɔ banban ka a fɛsɛfɛsɛ k'a kolo don ni o bɛ se ka kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛna. Les réalités du pays fɛn minnu bɛ senna jamana kɔnɔ font que l'on utilise les moyens an mana tɛmɛ sababuyaw fɛ les plus adéquats minnu ni olu de bɛnnen don ka tɛmɛ a tɔw bɛɛ kan et les plus propices pour atteindre l'objectif qu'on s'est assigné. Ka a ɲɛsin kuntilennaw ma kuntilenna minnu ni an y'o di an yɛrɛ ma. Ici, yan pas de féodalité. Ladala kuntigiya fanga o tɛ yen. De commandement. Ɲaminali fanga tɛ yen. Pas de féodalité religieuse. Ladala dinɛko fanga o cokolen o fɛn tɛ yen. Pas de bourgeoisie autochtone. Woloyɔrɔ mɔyɔrɔ banaya o tɛ yen. Pas de capitalisme autochtone. Manankunya woloyɔrɔ mɔyɔrɔ o tɛ yen. Et même ceux qui apparemment comparés aux classes, aux catégories de la population les moins favorisées paraissent être des bourgeois. Hali maa minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu bɛ se ka taa k'olu sanga mɔgɔw la sigida kɔnɔna na o mɔgɔ minnu bɛ bolofaraw la ni se tɛ u ye olu ye cogo fɛ olu bɔlen bɛ banaw fɛ. Je dirais pour leur défense. Nga n bɛna o fɔ walasa ka u senkɔrɔma tintin ka u dɛmɛ. Que la bourgeoisie n'est pas un mode de vie. Ko banaya o tɛ ɲɛnamaya kɛcogo dɔ ye. La bourgeoisie ne se définit pas en fonction du cadre dans lequel on vit. Banaya o tɛ hukumu kɔnɔna ye hukumu min ni an bɛ ka ɲɛnamaya min kɔnɔ banaya tɛ se ka ɲɛfɔ o hukumu fɛ. La bourgeoisie est un mode de pensée. Banaya o ye miirili cogo dɔ de ye. C'est un mode de définition. Fɛnw kɔrɔfɔli cogo dɔ de don. Des relations qu'on établit. Jɛɲɔgɔnya minnu ni an bɛ olu sigi sen kan. Entre la catégorie à laquelle on appartient. Bolofara min bɛ yen ni an ye o bolofara mɔgɔ ye. Et les catégories les moins défavorisées. Ani bolofara minnu bɛ yen k'a fɔ ko se tɛ olu ye. Sinon, si la bourgeoisie était un mode de vie. Ni banaya kun ye ɲɛnamaya kɛcogo dɔ ye. Et alors je vous dirais. O la sa ne tun n'a fɔ aw ye. En 1962. Ko san 1962 la. Le monde entier est bourgeois. Sauf en Afrique. Ko diɲɛ kuru kɛra bɛɛ lajɛlen ye bana ye fo ni a kɛra farafina ye. Puisque vous ne pouvez pas aller dans un pays, que ce soit à l'est ou à l'ouest, sans que les dirigeants, les cadres de ces pays soient placés dans des conditions matérielles qui n'ont pas été étendues à l'ensemble des populations. Cependant, ils ne sont pas pour autant bourgeois. On prend exemple sur les villas des ministres. Ils sont dans des villas. Le président du gouvernement a occupé le palais du gouverneur.
On pense que cela suffit. Ma munu be gouvernement konana oluye gouverneur oka famasigiro ulunana kana doyi. Amba Amerika fa ko be wasake. Pour qu'il oublie les 14 années de souffrance commune avec le peuple. Walsa akanyina santani nani gweleami ni ayoke ni jamana kono donye walsa akanyina uko. Pour qu'ils oublient les 14 années de lutte. Walsa santan anina ni kele akanyina uko. Et s'installent béatement dans la facilité pour jouir d'une victoire dont ils n'ont pas été les seuls artisans. Wa abesra ula ka sigi nogoya daere kono nana. Walsa ka sebaya doka odda mumboka odda munta. Sebaya mi ni ukelema ke o magwanke bagawi. Eh bien, ceux qui peuvent penser ainsi, non seulement ils n'ont rien appris de l'histoire, mais il ferait mieux de voyager et de suivre l'expérience des uns et des autres. Eh bien, ce n'est pas parce qu'on est dans une villa ou dans un palais qu'on devient bourgeois. On devient bourgeois le jour où on ne se définit plus en fonction du peuple, mais en dehors du peuple. Et qu'on donne comme centre de son action et qu'on s'assigne comme objectif la recherche pour soi et soi seul de toutes les satisfactions de ce monde, même si l'on devra écraser le peuple qui devra en être l'instrument. Voilà, camarades, les idées sur lesquelles ceux que vous avez placés à la tête du pays travaillent. C'est parce que nous savons qu'avec notre passé et également avec la religion de la majorité, qu'il ne peut pas en être autrement. En effet, cela peut paraître utopique. L'énorme majorité de la population de notre pays est musulmane. L'on peut dire, mais alors nous ne comprenons pas. Un pays musulman qui veut une économie socialiste. Mais c'est inconciliable. Hélas encore, c'est une hérésie. Si en République du Mali, la religion avait été un instrument de domination, avait été l'agent d'oppression du système colonial, ou bien si dans notre passé lointain, elle avait été l'instrument d'oppression de la féodalité, la lutte contre la religion qui insufflerait aux populations le poison de la résignation pourrait se justifier. Il n'y a pas de religion plus socialiste que la religion musulmane. En effet, un bon musulman ne peut pas avoir 2-3 boubous alors qu'il a à côté de lui quelqu'un qui meurt de froid. Un bon musulman ne peut pas accepter de faire 3 repas par jour alors que son voisin
meurt de faim. Kata soro asigi nyogon amogo nyogon obe alaka sa kungo fe. Et on dit même une image Ani hali hakilnan dobe ja dobe mimbe ira. selon laquelle on recommande aux musulmans O hakilnan mi fe abe nyini islam o fe. lorsque tu te trouves face à un frère démuni et que tu as un boubou dont la moitié peut te couvrir, donne-lui l'autre moitié. Na kera ka fo ko ibe ibalma desebagato do kolibagato do nyekoro ko bloki kelembe ibulun bloki mi ni atlanta biseka ifarkolo datugun ka ke brifini ko ikatlanta to kelendi imogo nyogoma. Et alors, camarades, vous comprendrez ainsi Au-delà, que quand, en République du Mali, nous parlons d'économie socialiste planifiée, il ne s'agit ni d'un plagiat, ni d'une escroquerie quelconque. Nous y mettons un contenu réel et vous comprendrez ainsi. Certaines mesures, certaines décisions que notre parti et notre gouvernement ont été amenés à prendre. Eh bien, je puis vous assurer que pour nous, chaque jour, chaque semaine, doivent nous faire un pas de plus vers une économie socialiste réelle. Ce ne sera pas facile parce qu'il faudrait commencer par nous-mêmes. Je disais que nous ferons notre socialisme sans une révolution. J'entends par là une révolution violente par la création et l'opposition des classes. Mais nous ferons une révolution. Cette révolution sera faite en chacun de nous. Elle devra être faite en chacun de vous. Pour empêcher justement, par un développement économique de notre pays, par son enrichissement, l'accaparement de cette richesse. Par une minorité au désavantage d'une majorité. Il faudrait donc que cet instinct d'accaparement d'enrichissement que l'on décèle déjà chez certains éléments, chez certains camarades, puisse être tué dans l'œuf. Nous avons, par exemple, des camarades, je le disais l'autre soir, qui sont propriétaires de 10 concessions, de 15 concessions. Alors que vous en avez qui n'ont pas un toit. Vous en avez qui font 3 repas copieux par jour. Alors que d'autres en font péniblement un. Vous en avez d'autres dont les épouses sont chamarrées de bijoux d'or. Alors que d'autres ont des femmes qui marchent à moitié nues. Eh bien, il faut que cet écart soit résorbé. Résorbé, non pas dans la violence, mais par l'acceptation enthousiaste de ceux qui, à l'heure actuelle, peuvent être considérés
comme les plus privilégiés. Je veux parler des fonctionnaires, des commerçants, des artisans, bref, de tous ceux qui, dans le contexte du Mali, ont un niveau de vie qui dépasse très largement ce qu'on peut considérer comme la moyenne. Pour cela, il faut que nous acceptions tous les sacrifices. Il y a la taxe civique qui a été acceptée. Oh, je sais, dans certains secteurs, avec des grincements dedans. Nous avons majoré le taux des patentes des licences. Cela, évidemment, n'a pas eu l'agrément de tous nos frères commerçants. Nous avons réduit considérablement la masse de bénéfices du secteur privé. Celui-ci, évidemment, ne peut pas s'en réjouir. Mais nous ne pouvons pas faire autrement. Il faut que ceux qui relativement possèdent donnent une partie de leur gain pour le développement économique du pays, afin que ceux qui n'ont rien ou ont peu puissent aussi se considérer à égalité comme des citoyens de la République du Mali. Je peux donc vous dire que la direction actuelle de l'Union soudanaise RDA, formée à l'école de la lutte du sacrifice, entend faire poursuivre inexorablement à notre parti la voie qui nous a été tracée. Au congrès extraordinaire du 22 septembre 1960. Nous irons jusqu'au bout. Et si les arguments irréfutables ne suffisaient pas pour convaincre certains qui s'accrochent encore aux quelques rares restes des avantages qu'ils ont pu tirer de la domination coloniale, eh bien, nous serons obligés de nous passer d'eux et de passer sur eux. Hata ni kunye baba Modibo Keita aleka korafawu olutawiye anye munu lase awma ngambe yoro sabadronta kuma yinkwana ayoro folo emi ma munu be ni olube ku kanto kafa ko Modibo Keita kunta dina mogoy ay mi fo dina ko ni kwana ni ay ni mi fo ni wa dina ere de ni Modibo Keita emi fo ni nani ko ni bora la yoro na dro dina ti parce que ala ere a fote qur'ana kono kala Allahu ahsin kama asana Allahu ilayka anga hina nyongona anga makare nyongona dina ere de ni hina nyongona tala dro ni makari nyongona no tala rom na dro dinete c'est fini non ce soit li fanchita là donc munu be ki kanto ko lube Modibo Keita la gauche ka Modibo Keita tamanyogon la gauche ko de la gauche ka Modibo Keita an tient an munu ye Modibo Keita tienta bagawi kan la gauche ko Modibo Keita ko kunta dinem goy mais aw ka dinem goya ani ala ya fa ko mi dinay olu yoro ka janyogona koy mo ka dinabe ala feneta be anyo de fo ka islamia intaka ke briefing kata korawere ke ala ka ke awa nafanyini nai Modibo Keita mi fo ni dinata temenika bloki ba kelen na soro ka bse ke farkolo datukun ka to min tonde atla kele fana ngwa be ikara fa o far datukun ala mais munu be ka fo bi ka fo ko Modibo ta dinamgo ay wonyininga
senya joli do kun kona na obi antle kona na obi dumuni ta kala se usigi nyugo ma ayu nyininga nu se ka adafo awnyana obi na kana fo ko obi na ko kana mgola goshi awre lebu be kenema aw ba fo ka be mgola goshi gundo foite awla aw gundo be kenema aw ba fo ka be na ko kana modu keta la goshi ko di utunda de nenya mgoy aw mani fo ay ka akani fo modu keta be ni fo kuma no asro ima wulu donc franchement munu be modu keta la goshi la anu be nyugona de fo fini bo fo nerebo oye kuma foloyi kuma flana emi oye bara min be sena ntado na bara jolembe mo do baby do yuka so si so bakelenan oluye o fetike a bakelenan kata so do be hal sokuru ni kelen o to bulo folo mais nimse ka nya jamana kono tugodi do wore baby du san intéressant à interdire ndo olula mali kono bamako ya ka sababu ke tellement que du min bubulo tellement que train min bubulo c'est pas petit et ala nimse ka ke tugodi mo kelen hectare ba joli du ba joli kuma laban emi nambe foka bo kuma na wala amestra minkan ni mo ngam ko itanga stra tagama ebi bo anye me ete stra tagama ite bo anye ambe yele kande modwo keta afa chukumna ambe yele ukan wa an yele ngani de adam na nende fleni chewo chamso ibla anya ambe yele kan modwo keta kola kon ibla ranya dro ambe yele kan fanga foite kam ni modwo keta bina domina foka na se bima mingara jamana kona donga fangai faraja uya foka bugoro don modwo keta kelempe de ka fanga kun jamana kona don tai non te fin kume ka be uluka maramugo wi abe uluka chidemunye munu be mbi radio baraka laula ko Ibrahim Bokar Keita ko dat se ka magaula Musa Traoré ko dat se ka magaula Alpha Marconare ko dat se ka magaula Atete ko dat se ka magaula mais na akilla bi ko ni yeko bi fako bande izini joli bambulo baraka radio de be mali togola abe dajira ni president nunu de fe ka beta tien ajon hunda sere nu ube fona bora modu Keita kelena tien kapsa halibi angone laidu minta ambeta nai ni ala suna modu Keita ka kuna fona atana kumtike foka ta foko minkera dawra tigete ka foli dama barabukum ama foka walimadon imam mahmud ambe foli ka dama kone ko adiko ko baranyena ay minke o conseil ko alaka sara ay minke malide unye ko alaka sara halibi anjigi bakande o conseil ko anyo page